Malikono ani maliko ka ofo ka sangane bi trata doya jengalo kle bisawa sama flanu mwanu woroi Shirifla TV jakanso kanu wati na music me kanyema da afe amaye jen fafafe agera malikono fagase maliko ka togo dawla dugumisemanu fagase dugubauma abaka furu kono wati na wala sigme betigi dawla baraka yoro la ka ofo ka wala nyimando ka sangana wati ba osigi me kanyema da Shirifla TV jakanso fesu madono jemukani andonto yo okono na kokura deliko ode blaka gele dongle nyeganye lala kuyati Samaira sanugo eni sokoma ntiyera sira bashite basifuitula yeradu bashitina jangne bugo ka kene bashitula te ni andonto yo jemgango no awo ka bene bitrata doya ni obebe jengalo kle bisabama ni ganyeta undana ogoji meno wati sirade odo Samaira sanugo kifuki barkada alame ba jekulu ni kanu bakawu odo fefe me maliko na afukata se maliko kana ma amafunya na ngobie taratai o aiwa jemugania adoboto ekukura jemuga imbe dabo ululi kama uluma na ke jepa onfanfe ka seka kuna fonia anika nisondia fana duma kuna foni ngofe amafa nguku bisimila kuna meku odo bisimila kunyuma utale ngofe ka doma wato alibi anga sense ni jemukanye dali masa ko foni ko wali nyimando nala kuyate dali masa foli ngofe baye ka fo antenyi na kumanu kuma ka masa ufu la kuyate chemane musoma kaduke oyishija ani kene fakashe labagon mama no kera kanuba chemane musoma inga laba kado krengenge ko lufuna yi ba ni ya me ko jonu kunandi la kuyate adola fokiso wonyuma obato mimi mfuye jemkan karafejuru na segima ngati mene jemkan barawi Samaira sanugo jemunga ko ni mbado kanbo yere dilula kaba antitani jemkan nyefe na matamumun salunke ande me baje kulu odo wonnawla bari munun te sansoro juko o stratégie fam singa tanga technicien uma ni anga jeme ba dekulu uluka su ko no perelenu ama munu yendo ni ga soroka singana bebe awo amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bala ni ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiela mon père ngaka ditme ali mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye cogo jara te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna ji ye ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudu tiɲɛ ye ala te zara Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange kwa kɛbi ne kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni nka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kɛlen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0060
76 walekele 76 38 59 59 zamzam ka naji ni ngura kuya kule ana APC dude bela jele wasara Segesi babi Samaira sanu kosabe mimi mvui de ngunya enketo yi ka mimi mvui labe on sabati kosabe ka sangana mun salo kele juavio ko nana nala ko yete o yi la dalai ni ye ni manga me ka bana ndo ta dole ba sura mboto do siga fuitula ni mi ajike ka fo ni on don to yi wa labe on ulu anato albisi na mbora juavio ko no nala ko yete adola mimi mvui ka anga fie ni bon se ngoro fana ko fsade o ko usade Samaira Nambara dogo fio la Samaira anga siku ni dongo tigila mau do ulu fana ka gungono no anga clip du jour bi ma folo mbamburu koro o zigiri hawa urume zigiri masamsu ale masamsu de zigiri masage masamsu de zigiri masamsu ale masamsu de awa urume ulu ye kai kaudu kai kaudu hakilla dafundu awo urume uchama akachala urume uchama ye dafiwi awo ngoni nte ale ko nte buna tiga don bo amagera nyonanga nyajiga ka fo amanga bo dafiya mina ko yado aiwa bana na kara dafiya sa ejmedu bona kara dafi badu ema ne nyiringa wa mana ebe kuma nona wa nyiringa atunga kuma ke bilame lala kweti bilame tana na kara urume ndela ka fo ngo dali masai danike ala de ye sembla da ka du malada la ko yete ka shu da ka kleda yoro yele ma choko tola obi choko me la ko yete yoro klete siga bi shu te siga ko kle ko ngono no ke ro mainde ni kle bina de shube ko no te ni ya kala ba kala ma yele wo kum ko nana iba ye ka fo woro me ala fana ye onda choko mina ala wulu fana dati do na so mo te siga shu ko kle ko no woro me te siga fo ko adeni aiwa Koma awa urumekia ambo jabi blani awa urume kene soro domi am soro ka jabi final di aramadu awa irete ali ebe ka mi fo ko nu damile nu ye don abekele wa afoli nu damile ma afrumso amita awa urume ka dumanye mada so ka singana jemga ngono neche Tairani ababi
Lala Kuyate ayira kun me mono wanzira maganza yaro an me alkaba ko kuma mina ni ngoni ni na me ni me makanya na fimbo ila kasura masa kono awo kasura masa kono kono esigo ichi che ndo resa maira bika histoire de nyefo me irti tanya da kashi na la sola ni ala ya no ya weleli de do ni ala weleli sima bita samaira fura fo ito jo me mo ko wele ala de bi wele kikata nya da na fulo chama mi dok samaira ba ka boke ka sa ka tisi ala de mo ko wele le do bi basro a tabula jigi ata meni ala ya wele abi jigi an man soro bala si ala kan wele amo do de ge ala kan wele ala kan wele amo do ge nyoy ni de ala kan wele me mi vonyo nde akomano yado Lala Kuyate Kosebe ni ataralage ame awa urumefo nanya awa urumefo albi kokura ka sigi ka folu kura ya ka taka di kanba chamani musumama Kosebe Lala Kuyate ka fo nuye kuma do selenyi Shirifla TV jakansoka Kosebe madama so madono jemuka Lala Kuyate ni andon toyi albi kuna fonu bala okonnana sigatala bawo ni ataralage Lala Kuyate doni aduguje kalamu kalatigo obe ashuda bajila Lala Kuyate obe no blake wonno blake ne mi ode jamana kungango kumai Lala Kuyate na manya kafo ala kemeka dair mebe kuma muima ina sigi ninka wala oye sigatula de Lala Kuyate kama obo kuna siri an kumpana uko kuna funi senseni a karle a suna karamogo Amadou Camara nyuma kuna funi balamo akara suna vous sokole to Chérif Lala ala so te fo jigiko wala ami esorta samaira isu ya fo kunya Kosebe isu go kuni ngoni ni mi ngoni meya ko wo karle asuna de yado abana wo yulu bali Kosebe na esorta samaira ni le talike anga circulation routière anga siraba wala kanali ni sécurité routière do ko kunkele mbeta kasega ale bara waliya o bara nunduna o stratégie fe samaira o kele no ku ko da mina nyina o de moblu bu joli mi nga siraba kan sharia kofe kasi ko kele Lala Kuyate moblu da madatere ali mado funa be ulu keme ka juwa fio no ko lu da yele su siraba ka Lala Kuyate do yere ko mimi fo o ga kesko ulu ko na menu da fasira bakanana Lala Kuyate kafara ulu ka jochogo funa be Allah ko ni atakala Lala Kuyate do kun krengene me beta kanyeshi ya fuma bala do siraba kana Allah kana ne ma no kama ko simina suna de la sécurité routière na manya ka fo abara ulu ko nundo na kunu e baye ka fo Lala Kuyate o ko ne bala ka kele farida kanyeshi uma o kun ko na ne ya atakala e baye ka fo Lala Kuyate akiwalido ni abedo hukumu kono ode ka fo o ko ne kelengo fe kala dilikan chamata ka di mauma ako kuma semesa Lala Kuyate ke wale o ka dangana maya ako hukumu kono na e baye ka fo bara miyira abeye atako mwoni fulana mina kono na Lala Kuyate abara o anundo na ako la nyini mimbe alla ka sangane bara yira bilda chugoyi Lala Kuyate ode ye kasika fere ani da wale sigisenga Lala Kuyate munu begese ke sababu ne ka siraba tani segene ka noya guna adama de umburo ako bawo Lala Kuyate ni ye atakalage hukumu konna na bawo degu ani gelaya chama de be soro Lala Kuyate siraba ka tani segila ka sababu ke anyere jogo ananga ke waluyi ako hukumu konna na mimbe talike madam damle madina sisogola uteta ni sege ministeri wa ako bara bila jene bonya kunta me kadi alema ni akrefe Usman ba alokumeni o anazeri manyemayi Usman ba maiga Lala Kuyate we ayira ka foni ye atakalage unongo ni fe nga foro kura boleba insebama Lala Kuyate ni shisuma do adola akoni amanogo de odo kun konana bara nundo ni ani oka bara kunvolo ge akoshima korashayi ako anazeri chedo ka fara bablo sila kauka ani bama ko mirla ka Lala Kuyate nongo ni fe okoni kera jekuluba kelengelenyi wala sa kasika bara kunvolo no ko nundo kanyeshi siraba kauma Lala Kuyate madama mamunu ngoni mbeni ukime ka moblu chene ni ko bla sira kante akacha kaloyi akacha sanchama ye moblu jome sira ka atejo to ko Lala Kuyate kasika ta olusa loko boy Lala Kuyate ka fara oka nya fe chuma dore keme ka kesku no oka fere ko yoro ko lu bonu ko nunda te fasira baka Lala Kuyate ako ofana ye gele baye ka fara obla jene ke baye ale jua fie do Lala Kuyate ulu na mesigi sira ba sa vela fe ako ulu bla jene ye gele yawi ako Lala Kuyate ka fara ne bela jene ka e baye ka fo aguna adama do yere ke wale anan jugo sira baka ako oye adama gelayi ko ko nana oye ayira ka fo Lala Kuyate samba fla ani ngoni nduru ko nana ni ata
k'a lajɛ kasara min kɔni sɔrɔla siraba kan k'u bɛ taa bila kasara a kɛra sababu ka maa 7,991 bɔ ɲɔgɔn kɔ Lala Kuyate ni ka se ka o kasara o lasɔrɔ min ni a kɛra sababu maa 648 k'olu bɔnɛ o nin na ni ka sɔrɔ ka Lala Kuyate tɔw ni k'olu sɛbɛn kɔrɔ jogo. Samayɛrɛ Sanogo Ala k'an kisi siraba ka kasara ma. Lala Kuyate min bɛ tali kɛ Anazɛri o maa ɲɛmaa na ale kɔni a yira k'a fɔ siraba ka kala o tɛ se ka kɛ maa kan bɛɛ da ye wa siraba kala tɛ se ka kɛ maa kan bulonda ye k'a fɔ Lala Kuyate ni kuma min ma i diya i n'a bɔ ni k'i ka bolimafɛn jɔ a kan Lala Kuyate hali t'a fɛ ka ta ka bɔ yen walima ka se ka na i ka ga jɔ ten fɔ sira sanfɛ walima feerefɛnw de bɛ taa ni k'o yanga sira sanfɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen n'a kɔlɔlɔ don a ko nin kuma se mɛ sa Lala Kuyate maanifinw yɛrɛ an ka yɛlɛma dɔ don an ka taabolo la a ko Madame Danbele Madina Sisɔkɔ a ko nin kelen ka kɔrɔfɔ ta ale y'a yira k'a fɔ nin kɛwale in ko ni Lala Kuyate nin y'an bɔlen ye yafumaba lafamuyali kɔnɔ n'o ye sensibilisation nin ko nin y'an kelen ye an ka kɛ a kan ye Lala Kuyate ni o ye pratique ye a ko hukumu kɔnɔna na maa ko nin ka baara ye min fɔ ye siraba sariyaw olu sɔsɔli ye a ko ni tigɛ taara a la Lala Kuyate a dɔw la e na kɛ ka tɔw ladi a ko hukumu kɔnɔna na baara ninnu kɔni a n'a bolo da jɔ kun kelen bɔ ɲɔgɔn kɔnɔna na walasa ka se ka baara in kɔni ni kɛ walasa Lala Kuyate ka se ka sonɔgɔya don taa ni segin baaraw la olu minnu bɛ kɛ sababu ni ka caman bɔ siraba sariyaw la minnu ko a ko baw n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate ka fɔ k'i bɔra i ka so ka sigi i ka so k'i ɲɛ ma da siraba sariya dɔ kan Lala Kuyate ko n'i ye denw fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ ko a man ca o kun kɔnɔ na ko a se mɛ sa fɛɛrɛw ka sigi sen kan cogo min na an ka se ka se sɔrɔ Lala Kuyate nin kɛwalejugu ninnu la fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye histoire ye Baba B Kulubali ni ma fili ale de ka kalamukala o nɔ don Samayɛrɛ Sanogo an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dugu jɛ o jɛ Ala ka taa n'an ye an taa yɔrɔw la ɲuman na Ala ka segin n'an ye fana an se yɔrɔw la ɲuman na an b'o dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'o tɛ a ma nɔgɔn ayi a ko nin bɔra nɔgɔya minɛ kɔnɔ yadɔ parce que n'i yɛrɛ bɛ siraba kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn Lala Kuyate a ma nɔgɔn dɛ bɛɛ n'a ka tiɲɛ don wa kuma la tiɲɛ tɛ ban n'i b'a ye k'a fɔ mobili jɔ cogo mobili yɛrɛ tigi a bɛ ka taa ɲɛfɛ a bɛ se ka bali ka jɔ ten ka sɔrɔ ala ma client tɛ kɛ o bɛ mobili tigi la mobili fitini mobili kumaba wa moto tigiw fana bɛ a la a tigi bɛ to moto boli la dɔrɔn téléphone bɛ sonné a n'a k'a ta o nɔngɔni fɛ si ma kɔrɔsiya ye Lala Kuyate mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ni ka olu bisi basa n'olu ma se o yɛrɛ la sisan a bɛ bange mun na Samayɛrɛ an da sera suguko min fana ma i b'a ye k'a fɔ quartier caman na bi suguw bɛ goudron sanfɛ an t'a fɛn ko goudron da yɛrɛ la u bɛ goudron sanfɛ olu ko ni misaliya tɛ ba Bamakɔ yadɔ o bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye an kan ka minnu dabila yaasa Ala ka se k'an kisi hali bi siraba ka kasara juguw ma Lala Kuyate n'i bɔra min fɔ ye pɔnkɔrɔ la ka na fɔ k'i bɛ sugu juwafiyɛba cɛ ci ka tɛmɛ ka n'i bila assemblée kɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ est-ce que goudron bɛ yen wa n'i ba min bamu kɔnɔ 7 la i tɛmɛ man di ye dɛ goudron bɛ yen wa a ma nɔgɔn dɛ Samayɛrɛ Lala Kuyate min fɔ ye ni maa min bɛ wolofɔbugu bolo banna o siranin n'i fana ye o siranin minɛ k'i bɛ taa yɔrɔnin dɔ bɛ yen yɔrɔ goudron sanfɛ ni sugu a ɲamitɛ ɲɔgɔn na ye wa a ɲaminen bɛ ɲɔgɔn na ye dɛ Samayɛrɛ Lala Kuyate o damadan min fɔ ye Bamakɔ kɔnɔ bi sirabakanw de mɛnɛ bɛ ka kɛ sira ye ka kɛ sugu ye Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la kama sɔrɔ kɛ min sigilen b'a kan e bɛ kɛ yɛrɛ nin de bila danger la parce que ni bolimafɛn dɔ n'a y'a tigi da a bɛ se e de ma a ma nɔgɔn dɛ Ala k'an kisi ami Samayɛrɛ an bɛ indépendant ta n'an y'o ta an bɛ taa Segu marabolo n'an sera Samayɛrɛ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ lakanako la k'o kɔni bisibasalen don dɔɔni Segu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu la a bɛ fɔ min ma ko Sansandi ni ale bɛ Marakala fanfɛla la i b'a ye k'a fɔ Bamaci tigilamaw ko olu bɛ ka ye nin yɔrɔ kofɔlen na e bɛ Sansandi fan dɔn wa Samayɛrɛ n t'o fa dɔn dɛ i y'a fan dɔn sa a fɔ cogo de y'i tunu ok Sansandi ayi Sansandi u b'a fɔ ma ko Sinzani c'est-à-dire que Sinzani ayi gare tɛ fana Sinzani ye 2 ye Sinzani dɔ filɛ n'i bɛ taa kɛ Masina voilà Sinzani min bɛ yen o de ye Sansandi ye
awo mais Sénégal o de ni bolo segu ki kunda blaka e bi Sénégal ma awo o sa e dafla suro mima o de ye ke masina sirayi o ko nyelejo lala kuyate ako fasiri ke ba min be talike Ablaye Jarala ali bi lakana ko buna kunka amanana ako angata segu sido ani bazando ako nanzira ame batike kan hunda min fuje ke masina ka ako lala kuyate dugu dobe ni yoro ko folena ni eta kalage lala kuyate dugu mi na kadi ba foko tingondala lala kuyate ako dugu do bilama ako okona ganino kasoro mafengoni du wala kuyate o chama yere be dabe o yesu no te oye ako kasobo ke munkelenyi medele ka foye albibe ko mina o tobe ako kuma ko na lala kuyate kasana ni watla banu ye jara wala kulu mawde ke me ka nyina ki kadani yoro ko folenga lala kuyate wala sane kasikata babale ne kauta ne kanyishi uma lala kuyate ko ke me mi mfoye siguragilete ula dabe o yesu no te oye ako lala kuyate o kuma ko na kasana ni do franje temane ye e ba ye ka fo lala kuyate dugu ko folen ko mi metalike tingo ndala mauka lala kuyate okuni labana ka yira ka fo ko yira kun soro manogo soro la lala kuyate okuni mino o sekura mununa lala kuyate ne ka jige bidona ne ka siraja mina akunja fe ko kunda yora kan okoro mako chen ani nyungo chen ani nyungu lala kuyate mi mvuye e dugu manunu mi metalike tingo ndala maula ulukoni okunda uyoro fulani nuka wala sa kasigata o dogoyi tomina obisiga kishi kabo majugu nunuka babali ani oka mimi mfuyi oka mana koma lala kuyate akoni atagalage okumu kona lala kuyate ako abebe albe katosera to ne ka kalaya ako jengalo klemwa anani temene mi metalike tingondala maula ako jara wala kulu mado kuma mina okuni keme ko yere mimi fu masiga buguna tige ako marama fencha jugu kume obulo oyo okunshi dugu ko folema okosele ko fe dugu mandala kuyate okomma ko drone kamikazi wala bana kata okoni tanu ko fili la kuyate dugu ko fole masudana ako akoni kila jatige ye dugu ma chama bulu ako la kuyate ni ya tagalage kafara oka jara wala kulu mawde keme kala magane ka chaya kanyeshi ni yoro ko fole ani adugu do mo no watina ako kuma ko na jengalo kleta ani shigi temene ibaye ka fo dugu mi be shwali bugu ko fo ako la kuyate ofana be arabi sasa ding yada marka fo ko ako jara wala kulu la bana ka babalita kanyeshi yoro ko fole ma la kuyate onu odugu dum akunka la kuyate yoro ko fole na ibaye ka fo okoni kiske o chendo kei mbetale ke ma bulo kono fo cheni na la kuyate kasana o ka wulika joyi akonga ni ya atagalage o humu kono na anga chefni tabau mali jamana wulu masiri tabau la kuyate obe onona koi o bala ka wulika joyi cheya ni yoro ko fole nununa chumina madama ame wati menu o isamye ferei yango maukasiga o makunya dala dumuni o bara osene basigi konana akokum konana anga chefni tabao kone olube yoko fulena chumina dala kuyate basigi besigana akonga ni atagalage maju nunu ngone mate onna kuma don mate o boro don la kuyate obe balene ka poe ka bo o chugola o mana ka ba obe mimi fu obe manfu basigi de chen ka jate kawale do blasenga ninga sola ka o yera nyini ako uri yato tengondala dugu do ngoni oluko ni sentiga fsia no korai okoni fle bolin fle o ka dugula ko kunda biro minga odeye chen ani nyugoe wala sa kasiga ta dugo ni ka kishi ka bo majugu nunga babalima dala kuyeti dala tirela anato alibi independent kono ameta mingala pari ai motike amata motike sudu baba ote akona antarai dala kuyeti baye ka fo donjo na so ote couvre fewa dala kuyeti akoni atagalage ako moti marabulu umanyema dala kuyeti okoni maula dunia ka fo couvre fe moti ka ufi ako amono bolo ko kurade ako klebis ro bonyonko kada mene shini jwe kalo kle gale samba fla ani mugoni woro kata bla jwe kalo klebis ba samba fla ani mugoni woro ako la kuyeti niga ganye mugoni sabanda na magoshi ate jenkende ni mayeble ka fo ere ko ni be kade ko ka fo ki bitani sigi dabla walla ko la kuyeti albi ki be ci wala ako niga ganye mugoni sabanda na magoshi ako ni nyimi bla jene fe e ka to yoro kili e ka to ka blonda wala wal me ka to ka so la kuyeti fasizier du matin au mase kumamina ina soro ka boni ka te ka chula ako la kuyeti adola ira kunsoro mano soro la ko ako ni atagalage ogola jengo ni kemeni mamunu ye wala bol ma femunu ye no obisiga ye kelma uwati bitale ke angala kana tira mugo ka bol ma fona ani anga kenena tira mugo ka mobli mata mobli no ko mako ambulance
yi muna mina yamara seba yelen ko fe olu bulu ako ama nunu njenwa ako jente ke maji bile memi mfuyi 23h mase ka foki de be bolon ko na moti ane adavedu ko no ka foki bala ki pete fenela ako ne mi so dala ko te ko e kelen ko nyini yado nge fasiri fle anya salo ka bo independent ko no ka sene ko bi boli Samaira hakika famia so lanna ani ma fami mi mfuyi 23h so kena ina famu yado ola sasa Samaira ame indicateur de nouveau ta Samaira ni me talikanga jamana finitikuye we wulika joba do sabatika sika susuli bado ke keren ni ala bulke si min se mfe uye bamanchi tigla ma nyemau o chama ko ni ntura bi susulina lala kuyati angata bulke si ni ma fili bulke si madele ka se sanga nganya jiga ka fa biso ke duaza o mara bolo ko nana akoni atalaga ka beni sibiru do jengalo klemwa ani wulu vla samba flani mo gonu woroi e baye ka fo lala kuyati anga chefini tabau anga wulu masiri tabau lala kuyati okoni oyejuku borondo akola la kuyate boronto chogola boronto chogo mi ngoni ne akera ambulo kuna wolo ye akoy nyafe chogo mina angata doaza o mara bolo kwanana la kuyate kasangani o kawulika jowa ani ke kibara jele tale kadi uma la kuyate o kolen ko fe ne ka kibara mun labara anga chefni tabao o susulu flakade akola la kuyate susulu flanu bela jene akera kuna wolo ani sangora tayi anga chefni tabao bolo akoni atayela la kuyate o kumu kwanana o ye ayira kafo jabi mun la susulu nuna ako abe majigi fa ako baw akela sababu la kuyate ni ya meko sa akungure ya fante wa ako no burala ato o te jurgiza idi ako mimi yufu jara la kulu manyama chama koni la kuyate ulutra du kulo sumusumu ni nge ni atara lage ako kasangani olu vali e baye kafo anga chefni tabawu otura alibi ni kono konnana wala sane kasika munu solo do ke alibi ka donga fo munu ntame do tu do kono o nyama da oluka koloni jien fara nyonya akolela kwete olekela sababu ebaye kafo alibi odongele ni obi jengelo klemu ani ulum la kofo anga keleke sanve panguru la kwete oluko ni shura jugu do ka moto ka dugu do la jumara ani wole se bugu ni nyonje la kwete o chama bade ono ngoni fe oye ferone dalo sigi senga ningira sababu ne akira kuno wole ya ambulu bawsuli akira sababu ne kajara la kulu chama ne ka olu mim ko lu va ako alibi hokumukele kwanana la kwete shirita major generale ayira kafo susule sabana o kera alibi mingera kuno wuluye akera kilometre ta ani kile bunyongo amimbe batuma dafe la kwete obe alibi kona umarabulu kona fanfe moti marabulu ba konana ako yemvana akera kungurota ani sangurota yambulu ba kuno wulu osorola anga chefni tabawo fe kasanga ni mimi mfoye ni borondoliye anye mintane kanyishi juguma wala la kwete o chama blama o kemela hara olu dugulenye sigato la Samaira alibi ame chefoli fo anga chefini tabawi ebo dowa chefoli yo doni ni odoge foli me fo chefoli ay otifenya na ni o fe ngo fanga chefini tabawdi akungorike iyo so la sewa nyoye lala kwete ni keleke cho bora keleke rola ni sebaya sorla o fe kosebe anga ngarobo o senza ka doni foli so dodi odo obetalike janjola wallahi lala kwete mimi mfo janjo ni tara andozo fanfe amin dana fu yiku odo ni amburandana na ni bana ka bonu yo ode marasa nanye marasa fu yiku lala kwete mai yado abe okay marasa chama nga siga fu anga chefe marasa fu yiku dala sona Samaira amito indicateur kona kuna kuchala alibi amito kuvuru fe ko binankun alibiwa sangani lakana kowe je fantan nan be fe iba ka fo kuchala ka ufana ulufana ya kanuka sika de fara uka kuvuru fe awatika ka damine jengalo klem wonu kono don kata bla jengalo klem wa anishegi la kwete ko obebe kalo kele jatema ako neganya funu ndana goshira ako kata bla senge 30 watila ako ni nyine me kuchala ka devila jene fe beka matarafa ako anko de mako donjo na so shufe naka diwa fa ko couvre fe ako la ko yete ni atakalage kuchala marabulu umanya maba kasanga ali binila kana ubuna kunyi ulaza kasika jamana kono do tawano ko ukishi ubulu kono fe tawano ko fe la ko yete jamana nyama ubala ka fero sigi senga la kana ko buna kunka ako odebe ke sababu ali bini kasika do fara couvre fe ka naka diye ka fo donjo no ko mono bo kuchala mengara pari o kona la ko yete
ako ye marabolo nyema ayira kafo kada minen tene do jengalo klem wa anu kono to foka table jengalo klem wa ni shegi samba flan mo wala ako neganye fu zurere odana ma goshi ka manevi so yora kuchala dugo kona ko anyini mefe ka to ete joy la ko yate fa ta fo ni senge 30 osira ako senge 30 no osira iba ye kafo bi sega boka te ka tayoro la ako la ko yate mate gara do sina ako ina fo moto tabeto mina nga abana te ba ye kafo jendi me doma wetaleke angala kana tila mogola ako oye oluka bara kumaye ako kafara oluka kene ya ko buna ku fana ka la ko yate mina mina ni amlaje ko ne yeme munu salola adola eba ye kafo bana bato gela debe okun ni la ko te yamala seba yera obulu ako olu fana jembe keni oluka munu saloye ako kuma ko na ako ne kembe ka ga goshi kanyishi bela jenema madama kanyini marabolo nyama ufe la ko te mirla ko be olula suprefo be ola kase prefo ma kase fintikla ko ma oko nga jange ni kufenu nuna tumina abesiga matarafa ako bo abe bangamina odeye dugudu tangane anu okishiliye kasika lakana no ka yakuba ya la kuyate kanyeshi duma ako adebe do hukumu konnana fadile anya salo ka bo nouvelle horizon kono la kuyate bunya bala samera e ko antuna do nouvelle horizon kono sisande ma dewa ay antume indicateur kono na do nouvelle horizon na jigina kuyi samera sanu go itemenawo ifere ka signi bashitala onya fam kana jigina ko na nouvelle horizon kono ni talike bagan sugu koni chelie ka bo du konna wala akilla obara olu kundundo na jamana konnana alisa ubesina barka da kan kunu ime talike stra koro niketana garabali bambe olu mawilla lala kuyati medere kan fuyiya albe be komina otobebe akoni atagalage ako angata albi bagan sugu obuna kunka ako lala kuyati bamako faba konnana ebaye kafo jamana nyama okoni ya nyine kafo bagan sugu munu be mawchela ne adoro me on dagaro la kuyati kolu koni kolu mabo du konnana katano oye ko fa fa janko albi okasika fera okabaga fero mai akola la kuyati choka werala ado domine kono mena membe yella kana sabatele onyini ni minawi ako kuma ko ndala kuyati ebaje kafo kabeni yaf mabala antena do jengalo klem ngoni kono don samba flani ngoni wore depuis de ngora koko kurukuru ebaje kafo ndala kuyati anga lagna tila mo ako o chama ko ni yera yoro ko folena ndala kuyati wala sa kafara mimi mfuye e mashibauka mashiba munu ngoni no oname akama wala sa kasika gawo ko ni ko lubla jeni ndo no ko Kenya ako kuma ko ndala kuyati ebaje kafo yengoni yoro munu ngoni ko betereke gawla ane buguso munu turleme la kuyati ebaje kafo mashuye ulunu ndo ko Kenya ako ndala kuyati kasangani ya famo ka barawi ako la kana tira mo ko me onofe wala sa ne kasika mimi mfuye ndala kuyati kala kana ne ka yakubaya ako ni ya talage alibi abedo baraw kono bara munu la nyina jamanya ma fene abara wera munduna depuis afrique kleta ani flasa ma fene mu ngoni du woro la kuyati mi la nyine baye kasika bagan sugunu ko lu sobodu ko nauna janko kasika ta mimi fo dugu ko kandoni wala sa bara mi ni obi ala la kuyati abara akeko nyuma akasika ke ofeye la kuyati ako alibi kafara obla jeneka ebaye kafo abedo mine kono la kana sabatili mine odo ako la kuyati bawo abara hakla ya tramimbe odeye ka beni septembre klem septembre kaloyi samba fla ani mugoni nani manami na ayira kafo majugu do koni dono dugu kono nika babarita kanyeshi anga dugu yoro badoma madama école de gendarmerie mi be fla je ka ofi okera samba fla ani mugoni nani wati akoka be wati tona nyama odeye anyine kafo banga sugu mungoni be mauna ngoro mimi mfuye bamango faba kono ka fereke konu sobo auna wala ko yete ubara odebe sena akoni atakalage la kuyati mimi mfuye udohato alibi juafia chama koni binaka biya la kuyati ulu koni ulu ulila watamu ngoni be alibi ana ulu tofana uli kelengeli akola la kuyati munu ulla ekulu nyelejo akola fya bugo be ula sabale bugo be ula falaje fana ulila sula fana be ula zona reporter kono anyo ulu mena nyamana fana ulila jelibu ulu ulila la kuyati faka sesul industriellement wasira ko militana ta fana fulani fana fulaka uli kabini intena donte menayi la kwete mama ni ture ale de ya fasiri samera sanogo hakila kuna foni famiara obato amebo nouvelle horizon ngono kodide adu soir de bamako kono
caman b'o kɔnɔ wa baasi tɛ n'i ko ten ayiwa an y'a kɛ ten n'an sɔn Bamakɔ ta Samayira an bɛ taa Kucala e bilen wa awɔ n'an sera Kucala ka sanga ni bingani walew kɛlɛli ye Samayira i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ kɛra maa 2 la minnu kɔni sɔmin kɛ bɛ u la k'a fɔ k'u sen bɛ bingani wale dɔ la Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na an bɛ segin ka taa Kucala Miɲankala pari kɔnɔna na Lala Kuyate k'a fɔ n'i y'a ta ka lajɛ a bɛ i n'a fɔ an ka polisilaka minnu bɛ yen ka sanga ni olu ka wulikajɔ ye Lala Kuyate n'a ka di ye a fɔ commissaire principal de police ATR Aga Amindi Lala Kuyate a n'a ka cɛdenw u ye min fɔ ye jɔ seri wa bɔra ni salenba 2 ye bawo u ye wele bila maa 2 ma sigɛnama 2 don a ko sigɛnama 2 ninnu Lala Kuyate o ko ye wele bila u ma ka sanga ni magasin dɔ de dakarili ye n'a ka di Lala Kuyate o kɛra ka bɛn ni juin tile 19 su ka dugu jɛ a 20 na a kɛra yɔrɔ min na u bɛ tali kɛ Siɲɛ ani Diriso ni ɲɔgɔn cɛ a ko o kɛlen kɔfɛ kibaruya kɔni tun y'a jira k'a fɔ maa dɔw kɔni ma se ka bugunatigɛ olu de nana ya kumabala da in kɔni kari ten ka taa ni a kɔnɔfɛnw ye Lala Kuyate o kɛra min kɛ brigade de recherche min bɛ Kucala commissariat kɔnɔna na olu nɔgɔnin fɛ u ye u ka baaraw nun don u taara wele bila maa fɔlɔ min ma u bɛ tali kɛ ID la o kama ko Baburu Lala Kuyate o si san 29 bɔɲɔgɔnko a ko tumana min na o kɔni yera a yera k'a fɔ ko ale yɛrɛ de ko in yɛrɛ bɛla jubaju ye koyi Lala Kuyate polisilakaw u kɔni tora u ka baaraw la Lala Kuyate cogo min na ni ka sigi hali bi ka taa gan kari a sun na a ko o bangena min na o de ye Lala Kuyate ka taa min fɛn minnu salo kɛ a dagayɔrɔ la o ye kɛ sababu o ka se ka tigɛ da fɛn dɔw kan Lala Kuyate fɛn minnu ni a tɛ se ka fɔ ka ban a ko moto belebele caman bɛ o la ka fara telefoniw caman kan ani Lala Kuyate se wari miliyɔn 1 ani wa 80 bɔɲɔgɔnko a ko Lala Kuyate tigɛ dalen kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ o tora ni baaraw ye ka taa tigɛ da maa 2nan kan maa 2nan o de ye AS ye o si bɛ san 18 bɔɲɔgɔnko la denmisɛnnin den Dani Lala Kuyate o fana yera k'a fɔ o ye sigɛnama ye mana min na maa 2 ninnu kɔni mɛnna polisilakaw ye u ka baaraw kɛ Lala Kuyate k'a yira k'a fɔ ninnu kɔni sigɛnamaw don u ka sɔrɔ ka laban k'o di kiiri tigilamɔgɔw ma Lala Kuyate min kan ka da o kan olu y'o dɔn ka tɛmɛ e ne kan Lala Kuyate o baaraw olu bɛ sen na fasili filɛ an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye ɲama dɛ soir de Bamako don Lala Kuyate walasa ka bɔ bi kunnafoni bala kɔnɔ nin ye dusu kama kunnafoni ye ana min di ni ka bɔ kunnafoni kɔnɔ a ko Lala Kuyate Yaya Sangare ni m'a dɔn o la b'a fɔ ko Yanfolakaw ka Yaya Sangare ni m'a dɔn o la Lala Kuyate b'a fɔ ko Adema Yaya Sangare Lala Kuyate kunu ka bɛn ni kunu ye n'a ka di ye kunu kun ye don jumɛn ye dɛ kunu tun ye tɛnɛn kɛ kunu tɛnɛn don juin kalo tile 29 san 2026 Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ dali masa a ka wele sera Yaya Sangare ma Lala Kuyate Yaya Sangare ka yakila jigi k'a fɔ a bɛ deli ka kɛ minisiri jamana kɔnɔna na Lala Kuyate bawo a deli ka kɛ kunnafoni ko minisiri ye ka fara o kan jamana kɔnɔdenw minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ diɲɛ fan wɛrɛw ma dayirimɛ ɲini na a deli ka kɛ olu fana ka minisiri ye Lala Kuyate a labanna ka kɛ wasaden ye yanfolila Cuala Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ Yaya Sangare maa do Adema cɛba kun don a ko bawo n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate a ye jɔyɔrɔbaw fa Adema a kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Ija kumabila Yaya Sangare la dali masa kɔni ka wele sera a ma kunu ka bɛn ni juin kalo tile 29 san 2026 ye Lala Kuyate a kɛra o cogo la min bɛ tali kɛ Ija kumabala a janaja kow la i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate o jɔ damɛ ka bɛn arabadon o tɛ sini de juin kalo tile gale san 2026 nɛgɛ ɲɛ 10 waati Lala Kuyate a bɛ n'a fɔ a janaja baaraw olu na kɛ ni ka taa ni cɛba ni sɛnsɛn ka taa bila a dagadɔ laban na o k'u Lala Kuyate an bɛ badabada an bɛ dugawu de kɛ Ala ka se ka badabada nɔgɔya Yaya Sangare ani alisamɛ fude bɛɛ lajɛlen amina ya rabi Samayira san bi kunnafoni bala an b'o cɛ an y'a d'e ma yadɔ Samayira an b'i fo k'i barikada hakili la fasiru u sɛbɛkɔrɔ walawala la a tɛ tɛmɛ nin kan kanubagaw ye faamuya sɔrɔ an ye minnu walawala hakili la o kɔnɔ kumaw la o siratigɛ fɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni an bɛ t'o la an dɛmɛbaa jɛkuluw ye ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmukan kɔnɔ kokura o bɛ bɛn awɔ ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di
wa n bɛ dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ. zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye. malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épicé do mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0076 walikɛle 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Lala Kuyate. Samaira Sangu. Y'a fɔ cogo min na. Kosɛbɛ. Ni mun y'an dalen munumunu salo kɛ. Awɔ. Ju avion kɔnɔna na. K'o kɛ se ka na fiɲɛ bɔ ye kɔni. Kosɛbɛ. O tun bɛ mun sɛgɛnna wa? Dɔɔni dɛ. Ala bɔ ye k'i sɛgɛn min? Samaira, darakaw ma dun fɔlɔ koyi. Kana to n k'a fɔ dɛ. A fɔ kɛ. Darakaw ma dun fɔlɔ. Bari sɛ ma dun. Kana to n k'a fɔ dɛ. Samaira, e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama o. Tant que darakaw ma dun, sɛgɛn kɔni ye wajibi ye. Lala Kuyate, nin ye tiɲɛ. Kosɛbɛ. O la, sani an ka don an ka sariya bulon kɔnɔ. Kosɛbɛ. Lala Kuyate, an bɛ waati min na. Awɔ. O ye walanbilaw ye. O don. N'a ka di ye i bɛ se k'a fɔ bi kɔni. Kalanso daw kan ka sɔrɔ bi pewu. O ye tiɲɛ. Bawo bi ye le 30 juin. O don. N'o kɛra. Hakili la juin kalo ninnu sara la. Denmansaw hakili la juin kalo bɛɛ sara la kɔni. A kuma cayara dɛ. Yɔrɔ. Kalanso. Samaira, a kuma cayara dɛ. Kalanso ɲɛmɔgɔw ko ni ye wele da. Mais ɲinan kɔni Samaira, hakili la denmansa caman bɛna faamu. Barika da ka ɲinan juin kalo kalan kɛra dɛ. A kɛra dɛ. A kɛra. Yɔrɔ. Awɔ. Privéw caman na. Privéw caman na kɛra. Hali bagi y'a sɔrɔ. Privé dɔw la kalandenw bɛ ka taa école la. U bɛ ka taa. Awɔ. A mɛ i b'a dɔn. Lala Kuyate, a b'i kɔnɔ ko kalan kɛbaliyaw don wa? Ayiwa. E tɛ k'a faamu. Kosɛbɛ. Ko in b'a fɛ ka kɛ fɛn dɔ de ye. Y'a dɔn. Kunnako de don. Kunnako don. Wala kunnako de don. Awɔ. C'est-à-dire que olu de b'o bila kunna ka fɔ waati u b'a sɔrɔ kalan tɛ bala bilen. Awɔ, o b'a sɔrɔ a yogoya. Voilà, kalandenw bɛ taa. Awɔ. Soit ni u bɛ segin. Olu yɛrɛ de b'o bila o kunna. Kosɛbɛ. Bon o de bɛ na ni yafuma bala ɲɔgɔn sama-sama ye. Ɲɔgɔn sama-sama o ni ɔkɔlisotigiw cɛ. N'o tɛ k'a fɔ ko a dɔw yɛrɛ ko kalan kɛ tɛ o tɛ koyi. I b'a ye k'a fɔ kunnako de don. O ye tiɲɛ. N'an bɔr'o kɔnɔ. Kosɛbɛ. N b'a fɛ ka da se yɔrɔ min ma. O tɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ kalanbila waatiw la. An b'o la. N'a ko tɛ den musomanni nin waati in na a n'a ba. Kosɛbɛ. Lala Kuyate, den musomanni a ba kan ka mun ta ka ɲɛsin a ma nin waati in na. Ayiwa Samaira, o kɔni o dɔɔnin don bɛɛ lajɛlen fɛ o ye ɲɛdimi o tɛ kɔnɔdimi ye. Ni kalanbila kɔni sera ni den musomanni b'i bolo ni kalanbila la i b'a gɛrɛ i la nin waati ninnu de la ka se ka adamadenya taabolow yira a la. O dɔw bɛ tali kɛ tobili kɛcogow la parce que n'i y'a mɛn muso ɲuman yɛrɛ o ye kɔni ye maa min bɛ se tobili la de. N'i tɛ se tobili la i mana ɲɛ cogo o cogo a ma dafa. Donc nin waati ninnu na i bɛ den musomanni gɛrɛ i la ne ka faamu na ka se ka tobili kɛcogow yira a la dɔɔni dɔɔni a ka se k'olu faamu. O kɔfɛ fana i bɛ baro kɛ n'a ye ka adamadenya taabolo ɲumanw yira a la. O kɔfɛ fana n'i bɛ se k'a bila bololabaaranin dɔ la Samaira parce que diɲɛ tɛ to sen kelen ma. C'est pas forcément que ɲini kalan in de kɛ ko fo n k'o baara sɔrɔ. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ de don o don. Hakili la an bɛ sen min kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Donc n'i bɛ se k'a bila bololabaaranin
denmisɛnnin min na jabida b'o la finikala b'o la kundilan b'o la maquillage bɛ o la donc n'a taara o dege sini ma sinikɛnɛ ma n'a taara a cɛla sigiyɔrɔ la a bɛ se ka kɛ a bɛ kalan min na n'a m'o baara sɔrɔ a tɛna sigi so ka gulon a cɛ la a bɛ se k'i débrouiller o bolola baara ni ninnu na ani sokɔnɔ baaramisɛnnin minnu bɛ yen n'i bɛ se k'a dege olu la i kɛrɛfɛ min bɛ kun a fanga la i b'olu yira a la k'a dege o la hakili la nin waati in na ni denmansa caman sera k'i hakili to la k'o kɛ i den ka lamɔ a tɔ bɛ sinsin. Lala Kuyate ne ma kuma tigɛ da dɛ parce que jateminɛw de y'a yira k'a fɔ kuma caman n'a fɔra ko kalanw bila la bon maaw da bɛ tun min na ka caya o de ye cɛmisɛnninw ka yaala ye bɛɛ daw kɔnɔ kama sɔrɔ kɛ dɔw fana y'a ye k'a fɔ Lala Kuyate musomaninw fana i bɛ olu dɔw fana de ye ten yaala la ten i ko ba jurunda awa dugu ma jɛ ka ban o kun deli bɛ min na o de ye ni dugu jɛra ka dumuni kɛ ka taa ekɔliso la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalanso datugura bawo an bɛ sɛnɛfɛnbɔ la Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ ni daraka dunna hakili bɛ jigin min na o de ye n terimuso de tun bɛ fan dɔ in fɛ n terimuso de bɛ fan dɔ in fɛ Lala Kuyate a bɛ bɔ o cogo de la n'a bɔra Lala fɛ yen a bɛ taa Ami fɛ yen n'a bɔra Ami fɛ yen a bɛ taa Awa fɛ yen a bɛ to o de la fo ni kɔngɔ y'a minɛ ko kɔrɔtugu a bɛna tilera dun Lala Kuyate ni sunɔgɔ y'a minɛ a bɛ don ka da n'a wulila a b'i ko tugu ka tila ka bɔ o cogo la donc i b'a ye k'a fɔ a dɔw la baw fana de bɛ to o la k'o lajɛ k'o to o cogo la bawo minnu tɔ ka di o ye olu kɔni bɛ taa kɛ kuma dama ayi mami wa a b'a dabila o denmisɛn de b'a la mais i b'a ye a tɛ k'a dabila a bɛ jɔ a fɛ f'a bɛ kɛ tiɲɛni ye walayi Samayira hakili la denmansaw man ka sɔn o ma parce que a d'a kan ni den ɲɛna Samayira e yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ de b'a tɔnɔ surtout ba mansa musoba ni den ɲɛna e de fɔlɔfɔlɔ b'a tɔnɔ misali la Samayira ni den kɛra fɛn ye 100 sara la a bɛ nafa min ɲɛ mansa musoman ye a t'o ɲɛ cɛman ye donc o de kama mansa musoman e de kan k'i jija kosɛbɛ k'i tintin den ka se ka ɲɛ ka don sira ɲuman fɛ donc e man ka to dɔrɔn ko denmisɛnnin don k'a b'a dabila denmisɛnnin don mais n'e m'a bɔ a bolo n'a kɔrɔbayara a t'a dabila bilen si dɔw bɛ n'i y'o sɔrɔ ka jugu dɔw ci la Samayira i tɛ changer tuguni i n'o jugu bɛ sa de donc kabi den fitinin de i kan ka a koron jugu dɔw b'a la k'olu bɔ a la donc a ka se ka sen ɲuman ta e yɛrɛ ka nafa b'o la den yɛrɛ ka nafa b'o la. Lala Kuyate surtout e yɔrɔ dɔ fɔ c'est très très important o de ye k'a fɔ ni vacances bilara npogotigini madama Lala Kuyate a mana kɛ hakɛ o hakɛ la n'a ko ye hakili bɛ se ka fɛn dɔ mara ka ban ba kan ka dege baara fɔlɔ mun na olu ni dugu jɛra Lala Kuyate foliw tɛmɛnen kɔfɛ ani bolo adamadenya kɛwale dɔw donni kɔfɛ o de ye k'a gɛrɛ gabugudaw la a ko Lala Kuyate ni olu ko nin kɛra i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ka den yɛrɛ gili don hali ka baara in yɛrɛ kanu don o la k'a fɔ gabugu ja muso ka baara muso ni dugu jɛra muso ka ɲɛsin fanga ka kɛ gabuguda ye Lala Kuyate n'o kɛra dumuni minnu bɛ ni ba b'olu tobi n'a b'olu bɔ a kuma ni kuma k'o bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ kɛ sababu den musoman fana ale ka olu fana faamu ni olu bɔra yen i b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ka to ka baro kɛ n'a ye k'a bilasira adamadenya yɛrɛ taabolo la Lala Kuyate ani k'a dege k'a su ka kɛ baara kɛ kuma kan bolola baara bɛ se ka ye o la nka ni e de kɛ mɛ k'i ma bɔ a la ten k'a to yen ko vacances don ko y'a to a ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o laban Lala Kuyate a tɛ ɲɛ i bolo. O ye tiɲɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma ka faamu ɲuman d'a ma Lala Kuyate a bɛna taa waati dɔ b'a la ka se o komi jaabiw bɔra jaabi kunfɔlɔ dɔw bɔra o bɛ tali kɛ DEF sisan bagi taw bɛ labɛn na o la an bɛ hakili jigin an b'a kanu ka hakili jigin kɛ k'a ye k'a fɔ Lala Kuyate ni bagu ni kibiriw kɛra ni jaabiw bɔra a dɔw la ni maa minnu ma sɔn ka jaabiw ma i b'a ye k'a fɔ sira dɔw bɛ yen u bɛ se k'o lataama n'u lataamana u bɛ taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ donc ni jo yɛrɛ ye bolo Lala Kuyate buna adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ fili walayi jimina bɛɛ bɛ fili donc olu tɛ ban a la donc i b'a ye k'a fɔ o la sira min bɛ yen ne kan ka o kɛ sariya tigilamɔgɔw y'o dɔn o kuma kɔnɔna an b'a kanu ka hakililajigi kɛ o la bi jɛmukan kɔnɔ sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na ka sɛbɛn n'an baarakɛɲɔgɔn Basina Suntura a n'a ka maa wele dɔ olu ka masalaw ye o la min sɔrɔla o la an ka diɲɛ ka dɔn lajɛ o la ka sɔrɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn na mais nin kɔnɔna na i b'a sɔrɔ sariya baarakɛla bɛɛ ni a tɛmɛsiraw don min ye lafasalikɛbagaw ye avocat notaire b'a la aw yɛrɛ iso ye nin baara in a yamaruya bɛ jɔn nin bolo sariya baarakɛlaw la u ka se ka nin taama kɛ ka bila lakɔliden somɔgɔw ni lakɔlidenw yɛrɛ ɲɛ walasa k'u ka hakɛw lajɛ hali n'a ma ɲɛ kuma dɔw la. Ok, sariya b'a yira isu dɔ b'a kɛ
avocat o ye tribunalier plaidoirie ka mɔgɔ lafasa nin na sisan école min ma passé i bɛ demande kɛ ka adressé directeur du CNC la o demande kɔnɔna na i b'a préciser i bɛ école min na i examen kɛ yɔrɔ min na i ka numéro de place i b'a bɛɛ préciser i bɛna huissier fɛ yen l'huissier fait ce qu'on appelle signification des demandes de réclamation de notes. La signification, au lieu le Centre national des examens et concours de l'éducation Kata ou Ladonia. Signification au monopole de Malikono, ici au commissaire de justice de Wolo. C'est pour cette raison avocat Kabarate, ici de Kabarado. Notaire Kabarate. Notaire Kabarate. Exclusivement les huissiers commissaires de justice peuvent faire les significations. En article 1er de Wofo. Donc, nous adressera directeur là. Directeur Fanambe Ishega papier taka Bordeaux Kala Kablakana Académie. Académie Fana ba laje ka fin bro ka Bordeaux Kala ka Blakana ministère là. Le directeur CNC wo ani ici no nana o ici ni ka fana bon il y a réclamation min do a copie nana école de ou bien école de sombre obéké en présence de l'huissier là ici école de sombre a de noter ta kalaje na yira ka foti tala de fosité o ba soro ministère de CNC on fana ye mo kele désigné l'agent chargé de la vérification pour chaque cas ou agent de désigné on flait ici flait école de flait à parent flait ou bien école de à parent B copie par copie une matière où demande ou ba fait bon fait corriger l'original comme on a l'original là au flait deux flets beba ladje no kera kuma mina na so défaut ben ça c'est la première vérification na yera ka fa problème fausseté il n'y a pas de souci et de doubler là il redouble là il était passé mais là yera ka fa ma jeli de be et ka gafé mina de gafé munta ka blakata mo fait a fu ma ko inspecteur matière inspecteur de bala o matière inspecteur de bata matière ndara ko la dafa no la dafara abe sorkan natkuni école de ani o ba bakana directeur ni kan ka passer o be décision bo ka fo il passera ni ma passer fana o be wele kana to ile ishe bina abe fembe laje abe ya ka fo il m'a passé donc le vie là de passer la bague là nous sommes dans à matière principale sciences biologiques terminale SB à compte de biologie là oui est-ce que la matière principale est à ma corriger matière principale biologie actrice quoi t'as que à que 0,2 quoi c'est-à-dire hal mieux coefficient à jigno duma ali biguna ma da feka aka bu hakima ma akara awde abara traité awla da anya dra copie ka be yayi ama corriger ati woni noti keti hal noti redito coefficient appliqué ay coefficient ya coefficient duma na fra mo ti dala aka bu hakima ma akara on allait, on était obligé que l'inspecteur nana qu'a corrigé. Au fait, elle a passé aussi. Elle a clair qu'à Bagisoro. Elle Bagisoro. Clair qu'elle a passé. Ni bɛɛ ye sariya damu yɔrɔ dɔw ye n'a kuma tɛmɛ sariya kɔ a tɛ a ka hakɛ in t'o sɔrɔ a t'a sɔrɔ
La kuyate Samira mimi fuye atete meninga ni shere dombawi kosebe kono ne ka parti ke bulu de ka bi ataba bulu wallahi sigatula la kuyate ubato ka ameka no bati mani musumafo kosebe medele ka fuyi mimi fuyi mate kono ne la sirle donga ne ya nyagadala ibado kuma do sirawo sigatula Samira la kuyate wati na mijo Samira wati sebe korosira na antise kan kodu kanu mola na ma wali mando fuli kerengere kanya shuma jangu munu tusigile no jabara nkoro adam ne neke kanyata na kasisi sama ambu fuku barka da ka fansira kan nun fara nyogonga kasika na noye kana ugira ula ona ala mabasige na isini irana adilla uluni awami nyon soro ni kene kelina ka do ke nyogon kile here to ala ku danu ala kala nyunu sabatika kene mandi anga jamana ere ala ka basiki ka kulusuma ka fuli ke kanyeshi anga sababu mama fana karamo kwase idi sherifu Usman Madan Haidara bangoni jangne bugula ni dimba ya bela jeli ka bufu ni sanga daina ala ka shini kene adama ala ka meanye ala ka nyereke ke mo ngoni te bela ko yati o ko nona kanu fatu ke ka kura fola ndena segi ka folenga ka kanu ba che mani musumafo dimzene mabakoro maliko na malikoka bela ko yati ko bela jenefu ka fo ni wati na dole ke mekanike jagu ayo luka o wati ma se ka ba o besigi ni ka o Sherifa TV ni ka lage la anteseke ko lufu la ko te baraka nyo chemani musoma ka blaje nefu la ko te blaje ne ka fo ka barala bena ka baraka chogo do la ko te bise dola do be do bise do la la ko te na fala nyo nga kono ko jele be bifo la me barake am baraka nyo ka dam me sambe fa duguma am blaje nefu ne munu jena ka baraka bi la ko te ko fo ko wala ma do di bla baraka law do mi fuye e Mohamed Keita atika ko men ga karfa jurula abala ka abla asakula na ko te chuma jimkan akasika jirwa chuma o kerefe Alhaji Musa Traoré kimbe ka ira fo balaba ndo fe ka shaka fo kabla jeni fo atona jamuna la mabashige sibe ke jimkan kan ni shunu jamfara shini ni ala mabashi ka ona fiu 10h 11h amenyo njo ne ka jimkan ko danga ala ko ira la ko faranshika amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni Afrique bɛɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye a bien a mangani sisan kɔni ye teko tɛ te zara tew ka te de ye a bɛ san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye ala te zara malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunu ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé du de bɛɛ lajɛlen wasara